leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. Sama mone bi malion jorona ko nu hamina ko do odela sama mone ma fen fara ka wari chili musaka oka wa aka no ni mali wari chi sirobe amada o made sama mone bi do fara ode kuna warika ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke o ni sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne credit la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la kasani wereke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walma App Store ka kasoro ka to sebe ni sama mone yi odi kuna warbe augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta yi an filɛ ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi su in na jɛmukan ale hakilinaw falen ni kɛnɛ ye hakilinaw falen ni kɛnɛ bi an bɛna maa min bisimila o ye Abdulaye Fofana ye nka ale foroba tɔgɔ ye 120 ye a bɛ baara kɛ minisiriso min na o ye général de corps d'armée Ismaël Wage ale ka minisiriso ye fala ye ko DDR i ye mun ye jɔn ni jɔn bɛ se ka ta a la a baara bɛ kɛ cogo di baara daminɛna kalo tile 20 a bɛ ka kɛ yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛnw na su in na ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali k'a la cogo nka fala ko anw t'a la dɛ ne ko n ko bamuru de bɛ ne bolo ko ayi ko muruko t'a la ko marafatigiw ka ko don wolomasiri tabaw wulikajɔ ni cɛsiri o bɛ senna olu fanfɛ hali bi fala ye bamancɔlen ɲuwawale kɛbaw n'o ye usine maaw ye taa tuguru la fɛnkolo galandugukaw fɛ yen nin waati in na dugu minnu bɛ yen sa n'o ye Mandela ye ka taa se Finibugu ma nin bɛɛ lajɛlen ye min ye bamancɔlen ɲuwawale kɛba maa 15 de bɔnɛna nin na u ka marifa marayɔrɔw u ka motow n'u ka fɛnw ni ala sɔnna a ma sini sɔgɔma kataba 4 min kɛra Sikaso kɔnɔna na an n'a jaw a n'a kumakan dɔw olu latɛmɛ a bɛ se ka o faamuya cogo min na fala halisa e ko ala ma Mali jamana sɔn an bɛ taa an sɔngo mara la u bɛ ka sanu de tɔmɔ fala ye an tɛ ka dingɛ sen k'a ɲini yan olu bɛ ka sanu tɔmɔ de préfet n t'a dɔn n'a sɔrɔ a ka vidéo labɛnna i bolo an ka préfet lamɛn sanuko in na an sɔngokaw fɛ yen. C'est interdit, c'est interdit. Toute personne qui se fera prendre son matériel sera saisie et elle-même, elle va faire face à la réglementation en vigueur. Voilà, c'est l'essentiel du message qu'on a passé aux populations. C'est dans leur intérêt, dans l'intérêt du pays que les autorités ont pris cette décision. Merci. Et or, wada disgara dada ara da kada yiti da masi na ga da ukus ne suwa wannan mosa wata gel ya wata fa aytir kirtan ne fa wurti lukus ne wurti da data awirin wai tarmasan da hay material ne ada tarmas da bas anti manes afalla sazil الشريره donc وين كل تفيتي manes ikadit tagel hukuma dabara sa makas voilà merci an kɔni bɛ ka baari de bɔ ka se ka dingɛ sen ka taa sanu bɔ nka ninnu da ka yaala k'a tɔmɔ kɛnɛjalan ka taa nin ye kabako ye dɛ Mali yɛrɛ de ye jamana min fala ye an kan ka hakili to an faso in na an fasoba in
gansan tɛ marifa bɛ ka taa ko fo k'a minɛ an na koyi f'an k'o de faamu nin tɛ sanu tɔmɔtɔ ye sa wa dingɛma sen foyi ma kɛ foyi kiri k'a fɔ ko mɔgɔ nana ka na baara k'a kan o tɛ u y'a yɔrɔ bɛɛ datugu masawulen ko a ye min kɛ Intagakaw fɛ yen fala ye o ɲɔgɔnna don n'Ala sɔnna a ma sini an na segin a kan Ukraine ni anw fanfɛ jamanaw fɛ yan fala ye den kura wolola ngɔyɔ la tuguni dɛ min ye Ukrainekaw ye u filɛ ka n'u yɛrɛ sɔrɔ ko camancɛ la komi ni maa seegin sigilen tɛ n'o ye bi o ye kɛlɛkɛcɛw ka na olu tali baara kɛ farafinna anw fanfɛ bolow fɛ maa caman kɔni kun sigalen kun don Ukraine na k'a bɛ waleya caman kɛ a bɛ kibaruya diw kɛ nka nin waati laban in na bɔlɔlɔ sanfɛla la fala ye farafinna ka den caman bɛ yen olu taara Ukraine fɛ ka taa n'u ye kɛlɛdagadaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'u ka Légion internationale kabini kuma ŋunuŋunu bɛ ka fɔ maa ti ka kisɛ don a la maa ti k'a jate ko ŋunuŋunu kuma don dajukɔrɔ kuma don fala ye f'a ko nana kɛ sɛbɛ ye nin waati laban in na kɔnɔwarikaw ka kamalen dɔ bɛ yen ko Yao Kofi ni ale ye kɔnɔwarika ye ale kɔni bɔra ka bɔnforola kuma fɔ nin ko in na koyi k'a yira k'a fɔ ko u y'olu ta k'olu ta ka taa k'u bɛ taa kalan kɛ olu kunna ko n yɛrɛ bɛɛ lajɛlen daminɛna cogo min na sa o ye k'a fɔ Ukraine yɛrɛ bɛ kurutu ni ŋanamu min na a nana ka n'a ka lasigidensow cogo jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw fanfɛ bolow fɛ min ye octobre kalo san 2025 o ban waati Côte d'Ivoire kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko min ye Ukraine ye ale ka pankurun dɔ nana cogo Antonov ale ye 124 min ye ngɔri 100 ye ka sɛbɛn ka sa ko Ruslan ale kɔni bɔra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransikaw fɛ yen dugu min bɛ n'o b'a fɔ ma sa ko Mont de Marsa minan in n'o ye pankurun in ye sa maa kɛrɛnkɛrɛnlenw ko olu de b'a kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min fɔra maaw ye ko Ukraine ka maa kɛrɛnkɛrɛnnen sugandilenw de bɛ a kɔnɔ nka n'i ye ko in sɛgɛsɛgɛ Côte d'Ivoire ka denmisɛnnin maa 20 pankurun in ye olu ta ko mun bɛ taa kɛ n'u ye kalanko kuma de fɔra k'u bɛ taa kalan k'u kunna Moldavikaw fɛ yen ka tila ka taa Ukraine jamana kɔnɔna na maa min bɛ yen n'o ye Yao Kofi ye n'ale tun bɛ fɛn kɔnɔna na ale y'a dɔn k'a fɔ u kɔni pankurun wulilen kɔfɛ ale y'a dɔn k'a fɔ k'u ti ka taa kalansen na koyi ko nin y'olu talen sa ka taa kɛ kɛlɛkɛlaw de ye Ukraine ale tɔgɔ la ale de bɔra sa ka bɔnforola kuma fɔ ka ɲɛfɔli kɛ k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko u ye min kɛ olu la k'u tali min kɛ kɔrɔwarikaw fɛ yen k'a fɔ k'u bɛ taa n'u ye yɔrɔ wɛrɛw la olu yɛrɛ y'a faamu k'a dɔn k'a fɔ Moldavi ta ma bɔ tuguni jamana wɛrɛ ta ma bɔ tuguni u taara n'olu ye Ukrainekaw fɛ yen min ye hakilila baaraw k'olu kɛ u la ka tila k'a fɔ k'u b'u kɛ kɛlɛkɛcɛw ye olu fana y'a da yir'u la k'a fɔ ayi anw tɛ se ka taa sa jamana wɛrɛ maa ye ten koyi wa n'i y'a jateminɛ bi nin waleya in bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ nin kuma bɛɛ lajɛlen bɛ ka fɔ min ye Côte d'Ivoire jamana ye a ti ka kala don i ɲɛna ka bɛn ni a ye k'a sɔrɔ ka kɔn bi ɲɛ Mali y'a yira k'a fɔ ko Ukraine bɛ den juguya la yan sofarakaw fɛ yen bolodara minɛnw ka bamanciwale kɛbaaw bolo min y'u ka minɛn ye Tɛnzawatɛ ni kɛlɛ bɔra min fɛ bɛɛ lajɛlen y'o ye u ka lasigiden mun sigilen don Senegalikaw fɛ yen olu yɛrɛ bɔra ka kuma fɔ bi dun min ye lasigiden ye u tɔgɔla o bɛ Côte d'Ivoirekaw fɛ yen Côte d'Ivoire nin denmisɛnnin minnu talen filɛ nin olu bɛ se k'a fɔ k'u to kalama wa o ɲininkali to min bɛ yen min ye nin maa ninnu tali ye a kɛra ni Côte d'Ivoire ka yamaruya ye wa u bɔra kalama wa maa kan ka o ɲininkali kɛ sabula marisi kalo la san 2022 fala ye Ukraine a kun ye welewelemada kɛ a ka lasigidenso la wɔlɔfɔw fɛ yen koyi ko ni maa min b'a fɛ ka taa olu dɛmɛ kɛlɛ la min ye Senegal gouvernement ye ale y'o waleya in kɔn k'a yira k'a fɔ ko min ye Ukraine lasigiden k'a wele min ye ka tiɲɛjalanw tigɛ a ye k'a yira k'a fɔ k'u bɛ k'o min kɛ nin k'olu ka jamanadenw ta k'u bɛ taa n'u ye u ka jamana kɔnɔ ka taa kɛlɛ kɛ a ma bɛn u ma bi a ma bɛn u ma sini farafinna kɔnɔna na bi Ukraine bɛ min na a senkɔrɔma dondolen don maa min fɛ o ye Faransi ye waleya mun fil'u bolo nin n'o ye ka na denmisɛnninw olu kunkolo ma k'a fɔ k'u bɛ taa kalan k'u kunna ko k'u kɛ maa mafalen k'a sɔrɔ u bɛ ka t'u kɛ kɛlɛkɛcɛ ye ko min dara kɛnɛ kan bi ɲɛ kan ka fɔ maaw ye Ukraine jalakilen don yɔrɔ caman nka Ukraine yɛrɛ ale ka Irisi kɛlɛ in a kɛlen don k'o ta k'o kɛ seereke y'a bolo min ye nafasɔrɔ sira y'a bolo Yao Kofi n'a ɲɔgɔnnaw caman bi hakilila jugu don olu kun na nka min ye Ukraine yɛrɛ jamana ɲɛmaaw ye u ma foyi fɔ nin na u ko k'olu ka baara kɛ ko sabula olu yɛrɛ b'a fɛ ka Légion sigi nka min ye Irisi jamana ye ale bɛ ka nin bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi sabula ani Irisi de bɛ kɛlɛ la Irisi dun fana tun ye a jira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ min ye Ukraine bɛ ka nin baara minnu kɛ nin ye Ukraine bɛ ka nin ko minnu kɛ nin ye nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsilen don sabula min ye Ukraine ye
a kɛlen don k'a ka lasigidenso sigi yɔrɔ o yɔrɔ baara wɛrɛ t'u la kɛlɛkɛcɛw ɲinini kɔ ka t'u dɛmɛ u ka kɛlɛdagaw la wa min ye irisi kɔni ka maaw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ jamana o jamana la bi k'olu mangoya ka se ka degun ta ka ɲɛsin olu ma ko in bɛna laban cogo di ɲininkali to min a bɛ o yɔrɔ la nin waati in na Falaye tajiko kuma a kun cayara kosɛbɛ nin waati laban in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye premier ministre ye nin y'a dɔgɔkun kelen Falaye Ablaye a jiginna min ye douane kɔnɔna na a ye min fɔ an ka jɛ k'o lamɛn. Kun bi fɛn damadɔ kun don a fɔlɔ o ka an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka foli lase cɛ dɔnɲɛw ma en particulier minnu bɛ baara kɛ bureau des produits pétroliers la o tɛmɛnen kɔ ani OMAP mɔgɔw vraiment an b'a dɔn depuis ni crise daminɛra u cɛsirilen don kosɛbɛ pour que ka se ka an ka bɔ nin kɔnɔna in na o kokumu kɔnɔna la a ka kan an ka hakilinajigin kɛ k'a fɔ depuis octobre kalo tile 11 bureau des produits pétroliers olu dalennen don wagati bɛɛ la pour que vraiment camion citerne bɛ se ka dédouaner joona cogo min na parce que ni camion citerne nana escorte a ma nɔgɔ kosɛbɛ sarasiw jijalen b'o la kosɛbɛ a ka kan an ka foli bila ka ɲɛsin u ma ka foli bila ka ɲɛsin camion citerne chauffeur fana ma mais ni camion fana donna a ka kan vraiment camion ka se ka bɔ joona ka se ka taa essence jigin cɛ station kɔnɔna la je crois que o de b'a to ni Ala sɔnna ma dɔ bɛ bɔ an ɲɛ bɛ aranjan minnu na cɛ station kɔnɔna la mais o hokumu kɔnɔna la ka kan ka foli bila ka se jamanadenw fana ma parce que vraiment crise de carburant a tɔɔrɔ ka bon bɛɛ lajɛlen ma ka taa ka ran jɔ heure 2 heure 3 heure 4 dɔw yɛrɛ ta b'o sanfɛ pour que ka se ka cɛ carburant sɔrɔ mais je crois que mirina kura bɛ senna sisan jamana ɲɛmɔgɔ ye baara mun d'an ma o ye ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ mun b'a to camion mɛnna yan cogo cogo a tɛ se ka tɛmɛ tile kelen kan n'o ye heure 24 parce que ni camion bɔra yan joona o de b'a to vraiment camion bɛ se ka taa essence jigin cɛ rapidement station kɔnɔna la ni essence fana bɛ station kɔnɔna la donc vraiment fɛɛrɛ bɛɛ bɛ tigɛ pour que essence ka se ka bila cɛ population ka disposition na o kun y'an na kun y'an bi. Ayiwa Falaye n'Ala sɔnna a ma douane directeur ɲɛmaaba a ye min fɔ sɔrɔko la ka kɛ ni taji ye an bɛ jira o ko sɛnɛ ka sini Asaba Jalo n'o ye ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna ale tun bɛ sigida 4nan na jamanakuntigi ka fɛɛrɛ min sigilen don sen kan ko ka dɔgɔtɔrɔso 15 jɔ an ka jamana kɔnɔ Falaye u taara bi sigida 4nan kɔnɔna na yen CCRF k'ale fan dɔw kari yaasa baara bɛ se ka daminɛ cogo min na i n'a fɔ jamanakuntigi y'a fɔ cogo min tile ale ni su kɔnɔna na maaw ka se ka furakɛ nka min ye so ninnu fana ye o baaraw fana ka se ka kɛ o min laɲinina Asaba Jalo ale taara o ko fɔlɔ kɛ sini ni Ala sɔnna a ma an na o jaw yira maaw la Elhaji Gamu ale bɛ taama la halisa a ka marabolo kɔnɔna na dugu minnu bɛ yen n'a taar'o la Zen o ye barrage ye dugu ye sa dugu min ni ale ni Tesaliti marabolo a b'o kɔnɔna na sini sɔgɔma an na ɲɛfɔli k'o la donbolo kow kɛra cogo min Falaye kɔɔri ko kuma bɛ an ka jamana kɔnɔ yan min ye farafinna an fanfɛ bolo jamanaw ye sa yaasa ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka kɔɔri bayɛlɛma u yɛrɛ fɛ yen o baro sugu kɛra min ye Dawudi ye ale y'o ko ɲɛbila baaraw kɛ premier ministre ale lasigiden caman bisimila bi Falaye Senegal ta b'a la Laginɛ b'o la min ye Allemagne olu fana ta bɛ a la ka taa se Ngilɛw olu ta ma ni Ala sɔnna a ma sini an na o fana tɔ pereperelatigɛ di maaw ma ale premier ministre tuguni min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don jamana yɛrɛ ka ko hukumu kɔnɔna na n'o o ye sariya ko ta nasira n'a fɔ comptabilité de l'État olu fana ka baara kiimɛliw tun bɛ senna bi a tun b'o fana kɛnɛ kan yanni a ka taga Bamakɔ parc des expositions na Siyama ale fana baaraw dayɛlɛla n'Ala sɔnna ma Famara ale tun bɛ yen an na o jaw fana yira o la sini sisan an bɛna an ka maa bisimilalen ale ladon kumaso kɔnɔ an n'a bɛ se ka masala cogo min kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin DDR ale kow bɛɛ lajɛlen ma an balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DIT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma
i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka lisansi kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DIT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agrisup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye bagan mara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn saraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agrisup Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndulati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire do wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen do yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na nin kalo in tile 20 min ye général de corps d'armée Ismaël Wage n'ale bɛn ni kelenya ministre cɛfɔ ni kanbɛ ale ka ministriso kɔnɔna na baara boloda belebele dɔ bɛ yen a bɛ fɔ min ma maaw ka marafa bila ka na don jamana ale ka hukumu kɔnɔna na baara in a mɛnna min ye général de corps d'armée a bɛ ka kuma fɔ laseli o laseli a ka bɔli o bɔli a bɛ ɲɛfɔli kɛ maaw bɛ se k'a faamu cogo min nka min ye ko in yɛrɛ sa a fana ɲɛnabɔli bɛ général belebeleba fila bolo fane ale ni kansa ye nka min ye ministriso kɔnɔna na baara in bɛ ka kɛ cogo di a nana miiriya minnu kɔnɔna na ka se ka ɲɛfɔli belebelebaw ka aw ye bi su in na an ye wele bila ministre yɛrɛ nagakɔrɔma ma n'o o ye an balimakɛ a n'an terikɛ ye Abdoulaye Fofana a forobatɔ ye 120 ni su i nana an ka wele jaabi su in na a diyara n ye kosɛbɛ sabula dɔngɔnɔdugu maaw caman y'an wele min ye timisakaw ye denmisɛnnin minnu bɛ yen ni marifa b'u dɔw bolo olu y'an wele groupe d'autodéfense fana caman ye weleli kɛ ko min daminɛlen filɛ nin k'olu sen b'a la wa ne yɛrɛ tun ye ɲininka n ko muru bɛ ne bolo an ka ko bɛ cogo di. D'accord an bɛ Ala fo k'Ala barikada Ala ou bien an murujugu t'a la de. Kasim an bɛna s'i ta ma hali ni miseli b'i bolo e k'i ta ɲɛfɔ dɔrɔn min b'i bolo. Aya. D'accord an bɛ Ala fo k'Ala barikada Ala ni saraka bi jira an na k'an ka diɲɛnabɔ sababu fo ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Bi an sigilen bɛ kuma min kan Kasim ne yɛrɛ bolo bi Mali mago bɛ fɛn min na kosɛbɛ o dɔ ye nin ye parce que n'a fɔra ko lakanabaliya bɛ kɛ ni minɛn dɔw de ye ni o minɛn fanba ye an b'a fɔ marifa ye ale ni maramafɛn cɛjugu a nɛmu parce que bi n'a fɔra ko DDR kuma fɔra ko DDR baara bɛna daminɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a daminɛla Mali région 7 la nin y'a ta ko fɔlɔ ye nin DDR ka kɛ nin kɛcogo la DDR kan ka kɛ tan nin kɛcogo de la janvier 2024 ministre ye formation dɔ labɛn ministère de la réconciliation maa minnu bɛ yen k'u bɛ se ka DDR baara kɛ 100% malien formateurs kɛra maliens ye minnu formera olu kɛra maliens ye CENI ale ni CNDDR an bɛ se k'a fɔ ministère kɔnɔ ani maa caman k'u fara ɲɔgɔn kan u ka se ka nin baara in kalan parce que yɔrɔ min na a bɛ fɔ ko ka accord dabila an ka bɔ accord kɔnɔ parce que il faut que an ka taa ni nin hakilina ninnu bɛɛ lajɛlen de ye a baara bɛ ka kɛ ni maliens ye fɔlɔ DDR tun bɛ kɛ ni étrangers de ka appui ye kosɛbɛ i b'a ye olu de tun bɛ kɛ DDR kɛbagaw ye wa olu de tun bɛ kɛ intégration kɛbagaw ye kosɛbɛ mais an ye faamuya min kɛ an ka ministre in vraiment général de corps d'armée Ismaël Wage ani jamanakuntigi ani u jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen u ka yeta ka jan parce que u ye kuma in fɔ yanni dialogue intermalien cɛ dialogue intermalien kɔnɔ maliyɛnw ka kuma fanba tilala ka na kɛ mun ye u ye mun fɔ ka mun yira an na k'u bɛ fɛ mɔgɔ mɔgɔ ye marifa ta ka Mali dɛmɛ k'a ɲini ka Mali surasiw dɛmɛ k'a ɲini k'u ka dugu lakana ko k'a ɲini k'o don ngolomasiri tabaw cɛla k'o k'u dɔ ye bon kuma in bɔra dialogue intermalien kɔnɔ bon fɔlɔ DDR tun bɛ kɛ ni hakilina min ye maa minnu murutira o tun b'u wele k'u deli k'u intégrer mais ni DDR ni o tɛ kelen ye fo k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye mɔgɔw k'a faamu DDR minnu tun bɛ kɛ ka kɔrɔ fɛnɛ donsow tun tɛ yala maa minnu fɛnɛ bɛ yan ne m'o k'u tun y'a essayer ka maramafɛn ta k'a fɔ ko finitigilakaw t'olu ka yɔrɔ la olu yɛrɛ b'u ka yɔrɔ lakana olu fana tun tɛ yala bi cɛkulu marifatigi minnu tun bɛ fanga dafirilen nɔfɛ a kun ɲɛsinnen olu dɔrɔn de ma kɔrɔlen na n'i tun ye DDR ta k'a lajɛ fɔlɔ
Maintenant ni tu es DDR ta fɔlɔ k'a lajɛ i b'a ye mɔgɔw tun bɛ bɔ Mali région caman na ka taa fara ni mɔgɔ ninnu kan a mɔgɔ ninnu dɔw yɛrɛ tun bɛ musaka minɛ o la a dɔw yɛrɛ tun bɛ maramafɛn d'u ma u bɛ na u b'a déposer u b'u tɔgɔ d'u ka liste la u b'u la passer mais ni DDR nin tɛna kɛ o kɛcogo la n bɛna DDR nin ɲɛfɔ mɔgɔw k'a faamu parce que hali mɔgɔ caman bɛna a ye DDR bɛ sen na ne ni hakilina b'u la u b'a essayer ka na hakilina in de bila k'u ɲɛsin tiɲɛ ma nin DDR bɛna kɛ cogo di CENI ale ni CNDDR n'i y'u fila fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ a bɛ kɛ DDRI ye maintenant CNDDR ye commission min ye olu ɲɛsinnen don ka maaw désarmer k'u cantonner k'a lajɛ minnu bɛ se ka don finitigiya baara la k'u fɛsɛfɛsɛ u bɛ intégrer cogo min na finitigiya baara la o ye CENI ka baara ye mais minnu fana bɛ yen n'olu tɛ se ka kɛ finitigiw ye u b'olu lajɛ n'u bɛ se ka don baara min na ou bien ni musaka min bɛ se ka d'u ma k'u bila sira wɛrɛ kan fɛn min b'u bɔ marifata baara la. Donc fan fila don. Fan fila don mais fan fila min don n bɛna walawala parce que mɔgɔ 3000 de kan ka désarmer mais mɔgɔ 3000 min kan ka désarmer mɔgɔ 2000 o de bɛna intégrer finitigiya baara la ka kɛ première classe ye sisan. Donc Jala ko fana ɲɛnabɔra a ko la. Non a bɛɛ parce que fɔlɔ an kun bɛna n'an ka colonel Jalaw ye an bɔra kɛlɛ la ka na fɔ an ka don n'o ye. Fɔlɔ ta in n y'a fɔ cogo min na an t'a fɔ n ka a ma ɲa dɔɔni mais majɛ dɔɔni tun b'a la mais Zeyina ta in ye malidenw yɛrɛ ka laɲini kɛlen de maa min bɛ Segu parce que Jala ko kuma in ka ca la kosɛbɛ. n bɛna bɛɛ walawala n bɛna s'i ma o yɔrɔ la o maa minnu bɛ Segu olu bɛ intégrer cogo di minnu bɛ Mopti olu bɛ intégrer cogo di Menaka ka se région tɔ ninnu ma ministère kɛlen don ka mɔgɔw de bila ka taa terrain kan minnu bɛ Segu u bɛ t'u lajɛ Segu k'u ka armes lajɛ Segu u bɛ ka mission min kɛ Segu u b'a dɔw ɲini k'a dɔn u yɛrɛ bɛ dɔw f'u ye u bɛ solution kɛ u b'u désarmer Segu n'i y'u désarmer Segu k'u cantonner u bɛ se ka mun de kɛ sisan rapidement ka d'a la ninnu bɛ se ka ta cogo di ka kɛ finitigilakaw ye ninnu bɛ se ka ta cogo di ka kɛ jamana cɛbaw ye u b'o baaraw kɛ k'olu fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ caman bɛ yen u tun y'a fɔ ko minnu murutira u tɛ Mali fɛ u tɛ maliyɛn ye k'olu de bɛna intégrer non i tɛ don DDR baara la k'a sɔrɔ i tɛ ka jamana défend k'a sɔrɔ i tɛ ka jamana finitigilakaw dɛmɛ k'a sɔrɔ i tɛ k'i ka dugu défend dɔw bɛ yen fɔlɔ u tun b'u ka dugu attaquer k'u yɛrɛ ka dugu kɛlɛ u tun bɛ mɔgɔw kɛlɛ u tun bɛ jamana sɔrɔdasiw kɛlɛ u tun bɛ ka jamana yɛrɛ kɛlɛ olu tɛ n'i y'a mɛn ko o dɔ bɛ se ka ye nin na o bɛ se ka ye nin na contexte jumɛn na en cas ni maa min ka ko tɛ justice la o ye fɔlɔ ye c'est comme ni ko dɔ t'i kun kan ko min bɛ kɛ sababu ye k'i bali ka kɛ finitigi ye dɔw bɛ yen u y'olu nɛgɛn ka na n'u ye k'u don rébellion na k'a yir'u la ko jamana tɛ ka foyi k'u ye u ka wuli ka marifa ta k'u ka jamana kɛlɛ mais yanni olu dɔw k'aw ka jamana kɛlɛ u ɲɛ yɛlɛla u seginna u nana n'u ka arme ye jamana ka côté la k'a yira anw tun welela ni mɔgɔ ninnu fɛ mais anw y'a ye u bɛ nkalon kan an nana an ka jamana yɔrɔ an seginna an kɔ o y'a ye fɛnɛ n'i tɔgɔ tɛ ko la ko min ni sariya kan k'i nɔ minɛ e bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ état ka côté la wa état bɛ se k'i intégrer n'o bɛ bɛn n'a kan ka kɛ n'i bɛ se ka intégrer i y'a faamu parce que i bɛ désarmer de fɔlɔ ka sɔrɔ ka intégrer bon fɛn caman fɛnɛ bɛ ko in kɔnɔ fo ka ko ɲɛfɔ mɔgɔw ye mɔgɔ dɔw bɛ na ni maramafɛn dɔw ye maramafɛn min tɛ gɛrɛkɛ matériel ye gɛrɛkɛ minɛnw ye i n'a fɔ jumɛn comme dɔw bɛ na ni PA dɔw ye dɔw bɛ na ni olu t'a la de bon n'a fɔra kɛlɛkɛla bɛɛ kɔni b'a dɔn minnu bɛ ka jamana défend bi mais o tɛ ka jamana défend ni PA ye o par exemple dɔw bɛ se ka na ni ko b'a fɔ fana ko ni maramafɛn min b'i bolo i tɔgɔ la k'i ka na n'o de ye bon maramafɛn b'i bolo i tɔgɔ la i bɛ na n'o ye je suis d'accord mais yɔrɔ dɔw fana bɛ yen fo k'an ka bɛɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ye mɔgɔw ka maramafɛn min kan ka na voilà parce que mɔgɔ minnu bɛ k'u ka jamana défend mɔgɔ minnu bɛ ka sɔrɔdasiw dɛmɛ mɔgɔ minnu bɛ yen k'u yɛrɛ ka dugu yɛrɛ défend mais u bɛ k'a défend ni fɛn minnu olu dɔnnen don mais an bɛ fɛ k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye mɔgɔw k'a faamu c'est vrai DDR yɔrɔ bɛ yen mais DDR yɔrɔ dɔ fana bɛ yen o bɛɛ tɛ affiché o tɛ fɔ o dɔ ye jumɛn ye i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen arme b'a bolo a nimisara arme b'a bolo a siranna a ye arme dɔ ye yɔrɔ dɔ la ou bien arme dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ cogo dɔ la u ka yɔrɔ la mais olu fana bɛ DDR kɔnɔ olu bɛ DDR kɔnɔ contexte min na a tɛ comme k'olu bɛna intégrer dɛ olu bɛ se k'u débarrasser cogo di ka b'u ka arme na u b'a essayer ka gɛrɛ gouverneur la ka gɛrɛ dugutigiw la ka gɛrɛ maire la ou bien maa minnu sigira maire nɔ la ou bien an ka antenne régionale minnu bɛ yen u bɛ se ka gɛrɛ olu la cogo min na u bɛ solution kɛ k'u désarmer ka arme ninnu lase yɔrɔ la yɔrɔ min jamana bɛ bɔ a kalama mais Kassim an bɛ yɔrɔ dɔ fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw k'o faamu mɔgɔ si kana maramafɛn ye mɔgɔ bolo k'a minɛ
ka sɔrɔ i ma seereya k'i yɛrɛ la i ma seereya k'a la k'a fɔ k'e kun bɛna taa di réconciliation na ou bien e kun bɛna taa di gouverneur ma. dɔ i ka n'i bolo don a kɔrɔ ten k'a Voilà, fɔ ko parce que ko ne tɔgɔ ye karisa ye a nana ka na marifa di ne ma n b'a dɔn. Voilà, parce que non i bɛ se k'a minɛ d'abord information di a temps à chaud. Kasim dɔw fana bɛ yen u bɛ se ka nin fɔ ka arme minɛ mɔgɔw la ka ko wɛrɛ kɛ n'a ye ou bien ka don sira wɛrɛ fɛ ou bien ka ko wɛrɛ kɛ parce que kun min na nin bɛ fɔ ne e ye arme di ne ma nin yɔrɔ in na yan immédiatement ne man ka foyi kɛ fɔlɔ ne ma kunnafoni di Karamasina y'a ka arme di yan ou bien Karamasina ko k'a bɛna a désintéressé k'a débarrasser ka bɔ a ka arme na parce que n'a ma nin yɔrɔ fɔ maramafɛn bɔli maaw cɛ la o nafa ka bon cogo min na n'a fulufalela o fana kɔlɔlɔ ka bon ni fɛn bɛɛ ye parce que mɔgɔ caman bɛ yen bi an b'a dɔn a ka d'u ye basigi kana Adama fana ka baara sigilen n'o kama n'o ye Adama Jara ye pour l'unification des armes légères la effectivement n'i ye nin baara in lajɛ a tɛ se ka kɛ olu yɛrɛ fana kɔ a tɛ se ka kɛ olu kɔ parce que ka se ka maramafɛn cɛjugu bɔ maaw cɛ la olu bɛ a mission kama mais ka se ka maramafɛn cɛjugu tigiw minnu bɛ yen ni finitigilakaw tɛ k'u ta k'u désarmer k'u cantonner k'u recruter k'u intégrer o fana ye réconciliation ka baara ye toujours n'i ye baara in lajɛ a mission kɔnɔna n y'a f'i ye cogo min na maa 2000 de bɛ yen minnu kan ka intégrer armée la bon 2000 minnu bɛ yen n'u kan ka intégrer armée la an ka ministre n'o ye général de corps d'armée Ismaël Wage a ye général Kansaye ani général Fane général Kansaye n'ale bɛ CNDDR la général Fane n'ale bɛ CENI na a ye baara in d'u ma u k'a lajɛ a bɛ ɲɛ cogo min na wa u ye faama bɛɛ da don a la ka jamana bɛɛ de da don a la bi nin wagati kan nin wagati kelen kɔnɔ u bɛ terrain kan fan bɛɛ u bɛ baara la parce que yɔrɔ o yɔrɔ ko mɔgɔw kan ka désarmer k'u intégrer u y'a baara daminɛ kɛcogo min na fo k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye mɔgɔw k'a faamu Mali raison 7 min bɛ yen bi ko désarmement kan ka k'a yɔrɔ la o raison 7 in bɛɛ de kan ka mɔgɔ fana di minnu kan ka intégrer armée la ni o mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ 2000 ye Segu Mopti Gao Tombouctou Taoudeni Menaka ani Kidal maintenant an kɔni bɛ min fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw k'a faamu mɔgɔ ko n'i tɛ jamana ka côté la dɔw b'a fɔ la misaliya la ko mɔgɔ sugu bɛɛ bɛna don a la bon misaliya yɛrɛ tɛ u bɛ k'a fɔ u filila terroriste tɛna intégrer wa rebelle tɛna intégrer terroriste ye jɔn ye jatigɛwale tigilamɔgɔw rebelle ye jɔn ye maa minnu ye muruti farida k'u tɛ Mali ko la ko k'u ka yɔrɔ tigɛ k'a d'u ma i tɛ intégrer k'i don an ka jamana baara la an ka faamaw ye min fɔ dialogue intermalien ye min ɲini o fɛ o de ye nin ye faut que mɔgɔw k'o faamu ayiwa mais n'i ye ko in yɛrɛ ta k'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ DDRI ale kan ka taa sira min fɛ ani an tun bɛ min dɔn kɔrɔlen n'o olu sera ka kɛ n'u ma se ka ɲɛ sɔrɔ u tɛ kelen ye danfara jumɛn yɛrɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ ani yɛlɛma jumɛn bɛna don a kɛcogo fana na d'abord ne bɔra ka yɔrɔ dɔ fɔ sisan o bɛ faamu kosɛbɛ parce que fɔlɔ mɔgɔ dɔw tun bɛ taa wari minɛ mɔgɔw la an yɛrɛ tun bɛ cadre combattant feere mɔgɔ dɔw yɛrɛ fana tun bɛ taa mɔgɔ dɔw yɛrɛ fana tun bɛ taa u ka mɔgɔw tɔgɔ di maintenant ne bɛna conseil min di mɔgɔw ma dɔrɔn ni DDRI ni DDRI tɔw tɛ kelen parce que mɔgɔ minnu bɛ yen kiba anw ye baara caman kɛ dɛ n bɛna ko maa bɛ fɛn sɔrɔ ten de est ce que Kasi i ka taji feere kɛ yan ne ye fɛn f'e ye n'i wa dɛ o tuma a ye carburant feere yan a tɛ nin ye de n ko bidɔn b'a bolo est ce que a m'a bɔ a ka mobili la o moto la ani garagiste ninnu de tun bolo bɛ ɲɔgɔn bolo n t'a dɔn u tun b'a bɔ yɔrɔ min na dɛ dɔw b'an fɛ yan ko Siri Berete opposant n'olu de tun bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ne ma fɛn fɔ a ye ayi mais e y'a ye e ma fɛn fɔ ne bɛ mun fɔ Kasi o ko tɛ taji yɛrɛ to maintenant ɲinɛ DDR in différence ba ye min ye Kasi i bɛ taa sɔrɔ de baara la i bɛ ka jamana défend i jɔlen don i jɔcogo la i jɔlen don i jɔyɔrɔ la i jɔlen don i kɛlɛkɛsen kan i bɛ intégrer i bɛ désarmer a tɛ komi o yɔrɔ bɛɛ tenue bɛ d'i ma i b'a dɔn i bɛ taa o position de la mais k'a fɔ ko mɔgɔ dɔ bɛ marifa san k'a di mɔgɔ dɔ ma ou bien mɔgɔ dɔ bɛ munition san k'a di mɔgɔ dɔ ma ou bien mɔgɔ dɔ bɛ i yɛrɛ ɲuman tɔgɔ la muruni san k'a di mɔgɔ dɔ ma Kasi o tɛ passer o tɛ passer faut que k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye ni i y'o maramafɛn cɛjugu ninnu ye i kan k'i désintéressé k'i débarrasser ka bɔ olu la cogo min na o sera tellement ye ka dugutigiw ni maires k'olu rapprocher ka se ministère de la réconciliation ka antenne ma an ka équipe régionale ma ka yira maramafɛn dɔ filɛ comme a fɔra ko désarmement kan ka kɛ an bɛ fɛ ka nin di ka bɔ nin ko la. mais 120 fɛn dɔ bɛ nin ko in kɔnɔ est ce que aw ye jateminɛ k'o la Mali ye jamana min ye a bɛ kɛlɛ la a bɛ ka sɔrɔdasiw ta a bɛ ka DDR kɛ sisan an ka misali ta an ka dugu kɔnɔna na sisan n'i nana sisan k'i bɛna taa DDR kɛ an ka kɛ sisan an ka donso minnu bɛ olu bɛ fɛ ka taga a la o dun fana bɛ ka kɛlɛ de fana kɛ bin kana kɛ dugu fana kan mun bɛ bila olu nɔ na n'olu taara don DDR la aw bɛna t'olu cantonner
n'olu kantonna marafa bɛ minɛ o la ka t'u bila kɛrɛfɛ o tɛ sira bilalen jugu ye wa bon ne kuma dɔ f'i ye baara dɔ don a bɛɛ tɛ ɲɛfɔ i tɛ se ka na ko ni fenêtre bɔ so la k'a langolo bila quoi parce que pourquoi ninnu bɛ intégrer parce que ninnu bɛ intégrer ka sɔrɔ u bɛ ka combat de kɛ combattant de don bon pourquoi pas e bɛ k'a fɔ position min na bon an tɛna se ka stratégie bɛɛ fɔ parce que an bɛ baara minnu na bi a ka gɛlɛn il faut que an ka dɔn voilà bɛɛ de bɛ bɔlɔlɔ fana suit mais k'a fɔ quand même mɔgɔw ye u k'a faamu minnu bɛ yen k'u ye kɛlɛ in baara kanu ka jamana dɛmɛ ka jamanadenw dɛmɛ olu de bɛna intégrer minnu tun bɛ tapage kɛ ka wari minɛ mɔgɔw la ka mɔgɔw nɛgɛn ka carte d'u ma a ye na ko kana kɛ ɲinɛ dɛ n'u y'a kɛ général de corps d'armée Ismaël Ouague a kɛlen bɛ ka cɛba 2 bila ɲɛfɛ i tɛ taa k'olu to dɛ kansa ni fane kɔni a ye nɔnɔ i tɛ taa k'olu to mais ni musaka bɛ bɔ bi bon nin bɛɛ lajɛlen bɔlen don jamana yɛrɛ de kun fɔlɔ i tun b'a ye partenaires de tun bɛ nin baara ninnu kɛ ka se ka an dɛmɛ ninnu na mais cette année quand même an bɛ ala fo k'ala barikada ni musaka yɛrɛ bɛ bɔ la Mali yɛrɛ de kɔnɔ wa ni musaka yɛrɛ bɛ Mali de kɔnɔ wa ko labɛnnen bannen dalen de bɛ yen a ka kɛ dɔrɔn pour que maliyɛnw ka se k'a nafa sɔrɔ ayiwa yalama maa jumɛn bɛ yen k'o kan ka kɛ nin ko in maa ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa sugu jumɛn bɛ yen parce que e ye min fɔ sisan jɛkulu marafatigiw min ye autodéfense ye maa minnu bɛ yen n'olu ko k'u bɛ bɛn ni kɛlɛ hukumu kɔnɔ n'olu bɔra a la maa wɛrɛ jumɛn bɛ yen n'olu bɛ se ka don a la i bɛ ka explication min di i munumunu kuma in kɛrɛfɛ nin b'a walawala quoi Kasim donso dɔw bɛna intégrer ɲinɛ donso minnu jɔlen don u jɔyɔrɔ la hali n'a bɛɛ ma ta yɔrɔnin kelen a caman bɛ ta Kasim fila dɔw bɛ yen fila minnu jɔlen don u jɔyɔrɔ la minnu ni jatigɛwale tigilamɔgɔw tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ n'olu ko ko jatigɛwale tigilamɔgɔw ka hakilina olu t'a soutenu olu dɔw bɛna ta Kasim an bɛ se k'a fɔ siya bɛɛ bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ komi aw bɛ deli k'a ye cogo min na d'habitude aw tun bɛ nordistes dɔrɔn de ye intégration na ale ni CNDDR la ani DDRI la mais cette année a bɔra nord la ka jigin fo centre la ayiwa an b'a dɔn k'a fɔ kɛlɛkɛcɛ ninnu u caman bɛ yen i ye min fɔ u ye marifa ta dɔw segir'u kɔ dɔw ye a fila bɛɛ kɛ u ye faso kɛlɛ ka sɛgɛn u tilara ka yɛlɛma faso fana fɛ u bɛ kɛlɛ la bi u ni armée bɛ ɲɔgɔn bolo u bɛ ka wulikajɔw kɛ yɔrɔ caman na olu sen b'a la wa misali la MSA ninnu n'i taara ni mouvement tɔgɔw ye i b'a tiɲɛ parce que a fɔra dɔrɔn ko ka maliyɛnw de intégrer minnu bɛ ka jamana soutenu parce que n'i ye mouvement dɔ tɔgɔ fɔ i ɲinɛna dɔ tɔgɔ kɔ dɔ b'a fɔ k'i y'ale bɔ a la maintenant n'an taara n'a ye mouvement tɔgɔ kunda dɔrɔn an b'a jɛ ne kɔni bɛ mun kɔni fɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen bi k'u bɛ ka Mali soutenu a bɛ tila u ni ɲɔgɔn cɛ n bɛ se k'a fɔ yɛrɛ o tilali kɛra ka ban mɔgɔ joli b'aw fɛ yen nin wagati mɔgɔ joli bɛ yen u b'a lajɛ o mɔgɔ hakɛ minnu fana bɛ yen u bɛ se ka joli ta o la immédiatement o baara bɛ ka kɛ o kɛcogo la mais n kɔni bɛ mun kɔni fɔ mɔgɔ de tɛ ka intégrer min tɛ maliyɛn ye wa an b'a dɔn fana maliyɛnw bɛ ka baara kɛ cogo min na an bɛ ɲɔgɔn kan mɛn mɔgɔ tɛna se k'an bloquer nin baara la. ayiwa munna Segu Menaka Moti Kidal Tɔnbukutu Gawo ani Tawudeni taara ka marabolo tɔw to. parce que nin wagati kɔnɔna la n'i y'a lajɛ baara in kan ka kɛ ni jateminɛ minnu ye expert minnu ye baara in kɛ yɔrɔnin kelen i tɛ se ka yɔrɔ bɛɛ ta yɔrɔnin kelen i tɛ se ka yɔrɔ bɛɛ ta yɔrɔnin kelen parce que minnu bɛ Tɔnbukutu olu ka dugu in mɔgɔ t'a dɔn ka tɛmɛ o kan minnu bɛ Gawo mɔgɔ olu ka dugu mɔgɔ t'a dɔn ka tɛmɛ o kan minnu bɛ Kayi o cogoya kelen don bon n'i ko k'i bɛ yɔrɔ bɛɛ ta ɲɔgɔn fɛ yɔrɔnin kelen o baara bɛ gɛlɛya parce que i b'a dɔn nin ye mission sugu min ye a ka gɛlɛn ni Mali mission bɛɛ ye mais i t'a dɔn fo n'i y'a kalan kɛ ou bien fo n'i y'a baara kɛ parce que bi an bɛ position min na k'a fɔ ko maliyɛn yɛrɛ tun bɛ se ka nin baara kɛ ni général yɛrɛ tun b'a confiance da an kan k'an bila a baara la k'an bila a kalan na école de maintien de la paix la an kun ma da la parce que n'i ye nin baara in ta k'a lajɛ misaliya la e bɔra ka kuma dɔ fɔ sisan o kuma in bɛna a yɛrɛ sɔrɔ nin yɔrɔ la munna raison 7 taara nin don nin wagati mais est ce que n'i taara ka mɔgɔ bɛ k'u ka jamana defa k'u ka dugu defa k'u bɛɛ cantonner un coup k'i b'a fɔ i b'u former k'u kɛ sɔrɔdasi pardon est ce que o tɛ kɛ wo ye c'est pour cela an b'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye mɔgɔw k'a faamu DDRI min filɛ n'a bɛna kɛ cette année a bɛna kɛ maliyɛnw yɛrɛ ta yɛrɛ n'ala ma basi kɛ a bɛ kɛ baara ye min bɛ continuer wa Mali yɛrɛ bɛna hɛrɛ sɔrɔ min na o de ye kosɛbɛ. ayiwa u bɛ ka taa sigida minnu na ani u ka ko k'an ka sigi sen ka sigida minnu na a lakana ko bɛna kɛ cogo di parce que a bɛn'u fara ɲɔgɔn kan de marafatigiw dun de fana don. bon sɔrɔdasiw de bɛ nin baara in yɛrɛ bɛɛ kunna wa sɔrɔdasiw de bɛ ka baara in bɛɛ kɛ parce que n'i y'a lajɛ antenne fɛn fɛn bɛ yen k'u sigira o antenne ninnu bɛɛ
kunkolo ye sorasi ɲɛmɔgɔw ye wa sorasi baw do sorasi minnu ye nin baara in kalan minnu b'a baara dɔn i bɛ ka min fɔ i tɛ se ka mɔgɔ 5 fara ɲɔgɔn kan ka se mɔgɔ 10 mɔgɔ 30 ma ko lakana tigilamɔgɔw tɛ impliqué surtout nin na olu ka mission u ka baara ye baara sugu min ye u diyagoyalen don ka lakana pour que u ka kalan min bɛna kɛ u kun u k'a sɔrɔ hakilisigi kɔnɔna la o yɔrɔ an b'a fɔ n k'o tɛ kɛ basi ye ko n'a bɛ dɛsɛ parce que ministère de la sécurité ale ni ministère de la défense ka fara service wɛrɛw kan u ye baara caman ba kɛ nin ko in kan hali maa ninnu kan ka kɛ yɔrɔ min na n'u kan ka kalan kɛ yɔrɔ min na labɛn sabatilenba don pour que a baara bɛ se ka ɲɛ. Ayiwa sanfɛ i ko u bɛna na bɔ ka tila k'u don ka tila ka baara ɲini ka d'u ma baara sugu jumɛn de bɛna na d'u ma yalama a bɛna na baara ni baara dege kalan de k'u kunna wa walima u yɛrɛ de bɛna na taa yiriwali baaraw kɛ ka se ka sɔrɔ kɛ u yɛrɛ ye wa a musaka bɛ kɛ cogo di a bɛ di i yɛrɛ de ma wa a bɛ di i ka groupe de ma wa ou bien a bɛ di anw carte feerelaw de ma an minnu ye carte combattant feerelaw ye. Bon i ko k'u bɛna bɔ kuma in ne y'a faamuya an ka fɔcogo la a b'i ko démobiliser de ko don. Voilà très bien maintenant i b'a ye dɔw bɛ yen ni olu ye marifa ta i b'a ye a kɔnɔna la u bɛna se ka mun miiri u b'a fɔ ko bon u bɛ marifa bila u tɛ fɛ ka don marifatigiya hukumu kɔnɔ a dɔw bɛ se ka jago de ɲini u bɛ kɛ jagokɛlaw ye mais a tɛ komi fana wari bɛ d'i ma ko i ka taa a dun ka tila ka n'i sigi k'a fɔ ko ka wari wɛrɛ d'i ma. Voilà. Mais anw ka carte combattant bɛ rembourser cogo parce que an de bɛ k'a fɔ n ko u kun ye kɛlɛkɛla an de ye carte dilan ka di o bɛ ɲɛnabɔ cogo di. O tun bɛ minnu dilan Bamakɔ ka di mɔgɔw ma ni togodaw la Kasimu n y'a f'i ye n ko tɛ marché cette année. O t'a la. Ayi non Kasimu o tɛ marché cette année. Donc i yɛrɛ kelennin de bɛna i yɛrɛ tɔgɔ la. Non Kasimu i bɛ se ka na kulu tɔgɔ la mais n'o kulu mɔgɔ nin ko misaliya la bon anw bɛ nin position in na nin yɔrɔ in na anw bɛ ka nin baara in kɛ a ma ban dɛ ko maa de bɛ t'u sɔrɔ yen k'u ye k'u dɔn yen k'a latigɛ ka sɔrɔ ka baara kɛ n'u ye a tɛ komi k'e b'a fɔ an ye dɔrɔn ko bon k'e bɛ ka ko Tour d'Afrique contrôle b'e bolo ne ka taa Tour d'Afrique la dɔrɔn ne b'a la e bɛ ka mɔgɔw wele a ye n'aw jɔ bɔ sanfɛ bɛ ka n'a lajɛ ok d'accord ne y'a faamuya ne fana t'a f'i ye ko ayi o effectivement ça va voilà ne fana bɛ min kɛ n ka rapport kɔnɔ ne b'o dɔn parce que an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ fɛn in nafama yɔrɔ ye min ye mɔgɔ tɛna se ka mɔgɔ bloquer quoi. Mais baara jumɛn de bɛna na d'u ma est ce que u yɛrɛ de b'u ka ŋaniya ta wa ou bien aw b'u dege baara la fana ani ka yiriwali baara dɔw don u senkɔrɔ ka se ka taa sɔrɔ kɛ n'o minnu tɛ fɛ ka marifa ci tuguni. Mɔgɔ 3,000 de bɛna désarmer 3,000 min bɛna désarmer 2,000 o labɛnnen don o bɛna kɛ sɔrasi deuxième classe ye sɔrasi deuxième classe ye sɔrasiya daminɛ sɔrasiw ye parce que olu bɛ position min na u bɛ maraw de kɔnɔ u bɛ commandement de kɔnɔ u bɛ position min na o ye deuxième classe position de ye u bɛ intégrer o position na komi i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na fɔlɔ dɔw tun b'a fɔ n ye capitaine ye n ye commandant ye n ye lieutenant ye. An y'o gɛlɛya yan non o ni Dayiru yɛrɛ kɛlɛl'o la kosɛbɛ. Non o tɛ kɛ bilen o Dayiru ma sɔn. non o banna o banna parce que o yɛrɛ ye DDR yɛrɛ gɛlɛya kosɛbɛ parce que Dayiru ko mɔgɔ tɛna n'i ka jala ye ka don k'i bɛ n'i sinsin armée kan. Jala de b'a dɔw yɛrɛ bolo wa fɛn dɔw bɛ yen nɔ an ka fɔ a ma nɔgɔn quoi i b'a dɔn bi an b'a fɔ Mali bɛ yen Mali bɛ ka kɛ yen ça va très bien ministère de la réconciliation ministre général de corps d'armée Ismaël Ouaga a bɛna wagati min na o y'a sɔrɔ colonel major don a nana sɔrɔ DDR dɔ kuma kun fɔra k'a kɛra a DDR kuma kɛ canadiens de kun kan ka financement kɛ bon je pense que u y'a financement yɛrɛ dɔw di a taara sɔrɔ a musaka dɔ bɔra a la ka sɔrɔ a baara ma kɛ maintenant mɔgɔ dɔw bɛ yen souvent a fɔli ma nɔgɔn mais ala de b'u ci mɔgɔw ma parce que n'i ye intégration in lajɛ yɔrɔ dɔ la armée kɔnɔ a nafa ka dɔgɔ u b'u intégrer cogo min na ka kɔrɔ parce que n'i ye sɔrasiya lajɛ sɔrasiya formation kɛlen bannen kɔfɛ deuxième classe i b'a sɔrɔ jala tɛ ale la première classe o ye tɛrɛbilenmani 1 caporal o ye tɛrɛbilenmani 2 ye maintenant sergent chef archidant chef major kɔfɛ aspirant bɛ yen aspirant kɔfɛ sous-lieutenant kɔfɛ lieutenant capitaine commandant kɔfɛ lieutenant colonel kɔfɛ colonel kɔfɛ général maintenant n'i ye nin bɛɛ ta k'a lajɛ ko mɔgɔ dɔ de donna sɔrasiya la heure 1 heure 2 dɔ taara tɔgɔ di dɔ y'a fɛn cogo la k'a y'a pan ka taa ninnu dɔw ɲɛ a tun bɛ kɛ sababu ye ka dɔ bɔ baara valeur la ka se ka lagosi dɔɔni di baara ma mais aujourd'hui on peut dire que ça va parce que n'i y'a ye frustration ba dɔ tun bɛ Mali armée kɔnɔ caman ba bɔra a la ka sababu kɛ nin hakilina in tali jamanadenw fɛ n bɛ segin kuma in kan n b'a fɔ dialogue intermalien kɔnɔna de la malidenw y'a fɔ k'a ka kɛ nin kɛcogo la wa a bɛ ka kɛ ten. Ayiwa maaninfin talen ka bɔ kɛlɛ ni marifa la
ka n'o don faso ka baara la o ka se ka kɛ ka ɲɛ ka mɛn o fɛɛrɛw bɛna sɔrɔ cogo di kasi mɔgɔ dɔw de bɛ yen minnu ka baara ye ka adamaden hakili ko ka adamaden hakili lakunu ani ka adamaden hakili lasunɔgɔ bon n'i ko ko n tun bɛ nin baara in na n bɛ fɛ ka bɔ nin na ni ne nafa bɛ n kan bi n bɛ siran nin de ɲɛ bi n bɛ nin de fɛ bi n'a ka ɲi cogo min na jamana ye o de bɛ k'i ye wa a bɛ kɛ ten kasi mɔgɔ caman bɛ yen i b'a sɔrɔ u ye fɛn dɔ ye kɛlɛ kɔnɔ a man d'u ye bilen ka to kɛlɛ kɔnɔ fɛn dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ a kɛr'u la kɛlɛ kɔnɔ a man d'u ye bilen ka to kɛlɛ kɔnɔ bon e tɛna se k'o fasɔn fɛnɛ ta bilen k'i b'i insister o ka to kɛlɛ kɔnɔ i b'o labɔ kɛlɛ kɔnɔ de n y'a f'i ye cogo min na maa ba kelen olu bɛ taa sira wɛrɛ fɛ min tɛ finitigiya baara ye maa ba fila olu bɛ taa finitigiya baara kɔnɔ ne segin kuma in kan n b'a fɔ minnu bɛ ka jamana dɛmɛ minnu bɛ k'u ka dugu dɛmɛ minnu bɛ k'a ɲini fɛnɛ ka lafiya lase u yɛrɛw ma olu ko don minnu ko k'u tɛ jamana in fɛ olu tɛ minnu bɛ ka jatigɛ wale ko ta k'a ɲɛsin jamana ma olu fɛnɛ tɛ an k'o segin k'o fɔ mɔgɔw ye parce que pourquoi n bɛ nin yɔrɔ in répéter ka caya DDR i tɛmɛnen caman e tun bɛ na ni arme de ye mun tun b'u yɛrɛ sira ɲɛ kosɛbɛ ani minnu bɛ ɲɔgɔn na minnu murutira i tun b'i yɛrɛ kɛ olu de wa olu de caman fana tun bɛ fanga sɔrɔ olu de tun bɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ parce que toujours garde fou dɔ bilalen bɛ yen ka se ka jamana lakana ka jamana baara lakana mais i ye kuma dɔ fɔ i ka kuma kɔnɔ n bɛ segin n b'a fɔ mɔgɔ min tɛ fɛ ka baara in si kɛ e bɛ bɔ a la kuda ye de e b'i ka arme di i bɛ désarmer i bɛ taa marifa bɛ minɛ la voilà marifa bɛ minɛ la a tigi tɛ taa dɔ wɛrɛ san bon a tɛ se ka dɔ wɛrɛ san parce que n'a tora ka dɔ cogo di wɛrɛ san sa a ye dɔ in sɔrɔ cogo di kasi ne ko i ma n ko adamaden hakili bɛ lakunu mɔgɔ dɔw fɛ k'u hakili ko parce que cantonnement in tɛ komi k'i minɛ dɔrɔn k'i lasigi dɔrɔn i ka dumuni kɛ ka sunɔgɔ ka wuli non d'abord contact fɔlɔ minnu bɛ kɛ approche fɔlɔ minnu bɛ kɛ DDR i baara la o de ye ka climat de confiance yɛrɛ ɲini fɔlɔ k'u lada i la ka danaya ɲini maintenant n'o kɛra u bɛ désarmer cogo min na parce que ni désarmement yɛrɛ fana bɛ kɛ o yɔrɔ n'u position don parce que même armes bɛ bila cogo min na magasin kɔnɔ munitions bɛ bila cogo min na magasin kɔnɔ ni yɛrɛ y'a ko yɛrɛ kɛcogo ye o tɛ bila yɔrɔ kelen i bɛna faamu automatiquement ko nin baara in kunfɛ baara tɛ kasi marifa ye siran fɛnba de ye wa marifa ye fɛn juguba de ye bon arme minnu bɛ yen bi ni arme de guerre don comme an bɛ se k'a fɔ carbine bon carbine yɛrɛ ma ca bilen ka ye PM PKM 17 olu minnu bɛ yen ko mɔgɔw b'u ye ɲɛ la n'u tora ka tiɲɛni kɛ n'o ye a bɛ sɔn ka kɛ u ma baasi ye k'a tiɲɛni kɛ n'o ye parce que fɛn dɔw bɛ yen i b'a ye ɲɛ la mais n'i y'a tiɲɛni kɛ n'o yɛrɛ i bɛ tigɛ a la mais ne mun nin kuma in b'a fɔ ka gɛlɛya mun na mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ arme dɔn n'i ye arme ye i b'a kɛ siran fɛn wa siran fɛn mais mɔgɔ min t'a dɔn n'i y'a d'o ma a tigi bɛ se ka ko kɛ n'a ye ko min. mais aw ka minisiriso jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun ye parce que a bɛ se ka kɛ sisan jɛkulu dɔw kɔnɔna na sigida dɔw la kuma tɛ bi dɔw ye bɛnkan ta dɔw ma bɛnkan ta mais dɔw bɛ olu ka kuru kɔnɔna na u b'a fɛ ka bɔ nin ko in na ka na DDR minisiriso ka jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun ye olu hakili la koliko la comment bɛ bɛn ni kɛlɛ i ko minnu ye bɛnkan ta je pense que i y'a fɔ a tɔnin tora quoi c'est comme minnu sɔnna ka don terroriste fɛ k'u dɛmɛ k'u ka se ka lafiya sɔrɔ voilà non parce que bɛnkan tali ale ni désarmeli parce que bi an bɛ désarmeli kuma de la arme bɛ minnu bolo i ye kuma min fɔ dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ misali ala terroriste bɛ se ka taa marifa dogo a fɛ yen rebelle bɛ se ka taa marifa dogo dɔ fɛ yen a bɛ se ka mun kɛ pour que ka a débarrasser ka bɔ nin arme na parce que don min na ne fuyi taara k'ale fɛ yen ka marifa in sɔrɔ ale ye ko sɔrɔ ne kunnafoni fana dira k'a fɔ ko marifa in bɛ karisa fɛ yen ale ye ko sɔrɔ ou bien a bɛ marifa dɔn a sigiyɔrɔ la a banna k'a fɔ ni sɛgɛsɛgɛli taara bɔ o marifa kan ale ye ko sɔrɔ o bɛ se ka min kɛ o de ye ka département rapproché équipe régionale minnu bɛ yen gouverneur fɛn fɛn bɛ mali kɔnɔ an n'a gouverneur bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama o bɛ se ka mun kɛ ka se ka gɛrɛ olu la ka se k'u débarrasser ka bɔ arme ninnu na o y'an ka mission ye mais mɔgɔ minnu fana bɛ yen ni jatigɛ wale tigilamɔgɔw donna u n'u hakili cɛ tari o jatigɛlen sɔnna ka don u nɔfɛ u ka ko la mais sira surunin bɛ yen i bɛ se k'a fɔ u y'i nɛgɛ u y'i lasiran k'i don u ka ko la mais i fɛla ko tɛ i bɛ fɛ ka bɔ ko in kɔnɔ o bɛɛ ye bɔda ye minnu kan ka fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw kan k'o faamuya pour que ka se ka jamana région ka bɔ nin ko ninnu kɔnɔ. sanfɛ i y'i sinsin fɛn dɔ kan nka i m'a walawala kosɛbɛ kɛlɛkɛ marifa minnu bɛ na a bɛ dɔn cogo di ni marifa delila ka kɛlɛ kɛ nin ma deli ka kɛlɛ kɛ ni marifa in nin ye nin karisa ta ye nin bɔra nin yɔrɔ in na nin tɛ nin ta ye ni marifa dilanna tan a kɛra tan o fɛɛrɛw jumɛnw sigilen don sen kan parce que marifa sugu bɛɛ bɛ mali kɔnɔ bi.
bon marifa sugu bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ mais bɛɛ kɔni b'a dɔn cɔ marifa minnu ye kɛlɛkɛ marifaw ye n'i bɛ marifa ko domaine kɔnɔ n'i bɛ jamana lakanako ni a baarako domaine kɔnɔ parce que fɔlɔ i y'a ye DDRI la u tun bɛ na ni arme dɔw ye i b'a sɔrɔ hali yan continent marifaw tɛ dɔw tun bɛ bɔ n'a ye yɔrɔ wɛrɛw la dɔw b'a san sira wɛrɛw fɛ dɔw bɛ dɔw nɛgɛn k'a feere u ma dɔw bɛ dɔw suɲɛ k'a feere u ma mais an ka baara hukumu kɔnɔ an y'o f'i ye cogo min na an tɛ se ka taa an sigi ka fɛn kalan kɛ k'a ban a ka ɲɛfɔ an ye ka yira an na an ka taa pratique kɛ ko anw t'o dɔn quoi. mais est ce que minɛnw bɛ a kama parce que an y'a ye k'a fɔ wagati dɔ la minɛn dɔw tun bɛ yen n'i nana i ka marifa da u bɛ se k'a si n'a fɛnw bɛɛ lajɛlen fɔ est ce que olu fɛɛrɛw tigɛlen Kasim, fɛɛrɛ min bilalen bɛ sen kan n'an y'a bɛɛ fɔ bɔlɔlɔ kan tan a bɛ kɛ sababu ye ka wo bɔ an ka baara la n'Ala sɔnna mais baara in na est ce que mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen mun bɛ se ka aw dɛmɛ baara bɛ se ka nɔgɔya cogo min na i n'a fɔ musakako ta nasira fɛ duguden tɔw min ye jamana kɔnɔna na i b'a sɔrɔ sisan fana mɔgɔ dɔ bɛ yen ale bɛ se ka baara in kɛcogo a ka d'ale yɛrɛ a ka lafiya n'a ka fɛn kama est ce que dayɛlɛlen don olu ye u ka se ka aw dɛmɛ. I ka fɔ la maliyɛn minnu bɛ Mali kɔnɔ wa tari minnu bɛ kɔnɔna na ok a bɛ se ka kɛ kɔkanmɔgɔ dɔ fana bɛ se k'a fɔ ko komi baara in ka ɲi voilà parce que n'i ma fila fɔ n tɛ se ka fila jaabi a fila bɛɛ ko don d'accord par exemple ne bɛ yen n ye baɲumankɛ n ka baarakɛlaw bɛ n bolo a ye nin daminɛ n ye malo bɔrɔ dɔw ta n bɛ taa da aw ma ou bien dugutigi yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ko komi aw nana tu tigɛra ka sigi ne ka yɔrɔ la a kan ka baara kɛ bɔ don o don ne bɛ se ka nin d'aw ma ou bien kalo la ne bɛ se ka an ka dugu ka bolomafara ye nin ye a bɛ se ka kɛ fana dɔ fana bɛ yen o ye baɲumankɛ tɔn ye ale bɛ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ ko in ka d'a ye Mali b'a dɔn Mali teri don Mali dalen don a la n'a bɛ fɛ k'an dɛmɛ olu ɲɔgɔnnaw de ko don parce que olu bɛnnen don baara in na. non nin baara in kɔnɔna la n'i b'a la approche sugu dɔw bɛ yen olu man ɲi a n'o tɛ bɛn a n'olu tɛ taa approche sugu dɔw bɛ yen a n'o tɛ bɛn mais n'i bɛ fɛ ka ɲumanya kɛ voilà n'i bɛ fɛ ka ɲumanya kɛ ɲumanya n'a kɛsira don a n'a kɛyɔrɔ don ani kan ka kɛ mun ye olu bɛ yen bon nin baara in kɔnɔna la i bilala mission min na n'i bɛ ɲɛsin i ka mission ma hakilina dɔ bɛ se ka na k'i bɔ i ka mission kɔnɔ maintenant parce que an ka waritigiw caman anw fana ka di awɔ a bɛ faamu an kari de kɔma t'an feerelaw kɔni maintenant a bɛ faamu maintenant an y'o de fɔ bon comme gouverneur ye représentant de l'état ye mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ région fɛn fɛn la n'i ma ɲɛ i bɛ dɛmɛ kɛ i gɛrɛ gouverneur la ni gouverneur minnu bɛ yen u bɛ se ka o dɛmɛ minɛ maa minnu na u dalen don minnu na an m'a fɔ ko anw dɛ ne ma fili o y'a kɛsira dɔw ye par exemple ne ye mɔgɔ min ko sisan ko yanni samiya cɛ i bɛ fɛ ka Bamakɔ caniveau 60 labɔ mais taa Bamakɔ gouverneur fɛ yen i k'a fɔ a ye Bamakɔ mairie bɛɛ b'a ka bolo kan maintenant service caman bɛ yen minnu b'a ka bolo kan mais ne ko non ko fo e ka na di e Kasim ne ma pour que ka Bamakɔ caniveau 60 labɔ i b'a sɔrɔ cible wɛrɛ bɛ yen min t'o ye maintenant an bɛ fɛ ka voilà a bɛ fɛ ka min fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw ka faamu voilà u ka essayer ka passer n'a sira ye o bɛ se ka k'o kɔnɔna na voilà n'a di gouverneur an tɛ 10% sɔrɔ dɛ o tɛ sɔrɔ o y'a talen a ta sira fɛ mais sisan ni wilaw de bɛ yen dugutigiw bɛ yen tɔntigiw bɛ yen an minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ ka kuma bɛ lamɛn sigidaw la olu caman bɛ yen minisiriso ni olu bɛ ɲɔgɔn bolo cogo di nin ko in kɛcogo ɲuman na. bon i ka nin kuma in diyara n ye parce que ministère de la réconciliation ka baara kɛcogo a ma falen mais u y'a essayer ka a bonya ka tɛmɛ kɔrɔlen kan ministère de la réconciliation ye hakilina kura min ta o fana bɔra dialogue intermalien kɔnɔ par exemple n'i ye Bamakɔ lajɛ Bamakɔ équipe régionale d'abord famille fondatrice Ɲare olu kɛra chef d'équipe ye CNJ conseil national de la jeunesse district Bamako ale kɛra membre dɔ ye le conseil islamique Bamako o fana kɛra membre dɔ ye Erecotrad Bamako o fana kɛra membre dɔ ye Kafo musow ka fara ɲɔgɔn kan tɔn o kɛra membre dɔ ye bon n'i ye nin ta sisan ka nin lajɛ a b'i n'a fɔ jamana yɛrɛ tɛ taa maa minnu kɔ an ka baara yɛrɛ lili ye olu de ye k'a daminɛ Kayi fo Kidali diinɛmɔgɔw b'a la légitimité traditionnelle b'a la trad b'a la jeunesse b'a la Kafo b'a la nin kɔni bɛ anw bolo jamana fan bɛɛ an bɛ ka baara kɛ n'u ye jamana fan bɛɛ an ka mission o mission n'a bɛ taa yɔrɔ min na ninnu ni an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ wa an bɛ taa sɔrɔ fana u b'a mission kelen na wa hali n'anw seginna an b'a sɔrɔ o mission kelen u bɛ k'o de continuer. mais munna nin waati de sugandira ka nin baara in kɛ an dun bɛ kɛlɛ la. bon c'est normal a ka kɛ tan nin wagati parce que n'a ma kɛ nin wagati an ye minnu fɔ an ka baara a bɛ sɔn ka kɛ a kɛra fɛn ye a ma kɛ fɛn ye parce que a fɔra ko ka DDR 2025 kɛ DDR 2025 déjà réparation an bɛ se ka fɔ préparation kɛra a mɛnna ka se ka baara caman bila en place CENI ye baaraw kɛ CNDD ye baaraw kɛ ka se ministère de la défense ka CM ni CMK ka olu ye baaraw kɛ
fɛn fɛn kan ka kɛ kasi ma bɛ i n'a fɔ dumuni mɔna ka ban a bɛ kɛ minɛn kɔnɔ an b'a dun c'est comme labɛnw bɛɛ sabatilen don baara kan ka kɛ kɛcogo min na yɛrɛ déjà a daminɛ la. Ayiwa an b'a dɔn k'a fɔ aw ka minisiriso tɛ wuli nin n'a tɛ gansan laɲiniba bɛ sɔrɔ a la kuntilennaba b'a la jaabi ɲuman minnu bɛ se ka sɔrɔ aw sinsinnen don mun kan ani aw kɛlen don ka mun yɛrɛ labɛn a ko hukumu kɔnɔna na n'o ye général de corps d'armée Ismaël Wage ye. Insécurité bɛ yɔrɔ o yɔrɔ insécurité 90% marifa de don sinon ni yelen tɛ yɔrɔ min na ko mun insécurité ni sera tɛ yɔrɔ min na o fana insécurité ni hali yiri bɛ yɔrɔ min na ça ne va pas o bɛɛ insécurité mais insécurité 90% o ye arme de ye maramafɛn maintenant maramafɛn bɛ se ka bɔ maaw cɛla cogo di anw dalen b'a la ni maliyɛnw sɔnna an ka fara ɲɔgɔn kan an dalen b'a la fɛnɛ maliyɛnw faralen don an kan nin baara la a bɛ kɛ sababu ye ka jamana lakana baara a nɔgɔya jamanadenw ani jamana marabagaw ma mais an kɔni jigi bɛ min kan maliyɛn bɛɛ k'a faamu ka segin k'a faamu nin DDRI ani DDRI tɔw tɛna kɛ kelen ye. kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i fɛ? Bon kuma kuncɛ kuma min bɛ fɛ an bɛ segin k'a fɔ maliyɛnw ye bi gɛlɛya min bɛ ka an sɔrɔ gɛlɛya min don an k'an préparer u bɛ se ka na ni dɔ wɛrɛ ye min bɛ juguya ni nin ye mais maliyɛnw bɛ fo parce que gɛlɛya m'an sɔrɔ dɔ wɛrɛ la an ko k'an b'an yɛrɛ fɛ de gɛlɛya in y'an sɔrɔ wa n'i ko k'i b'i yɛrɛ fɛ a bɛ f'i ma a bɛ k'i la mais i b'i gɛlɛya kana jɔ i la jamana fɛn bɛ yen k'u tun b'a fɔ an ye u nana an dɛmɛ jamana fɛn bɛ yen k'u b'a fɔ an ye an ye nin d'aw ma an ka minisiriso an ka minisiri n'o ye général de corps d'armée Ismaël Wage a ye jamana dɔ lasigiden na jɔ k'a fɔ a ye k'u bɛ ka na min d'u ma a k'a ɲɛf'u ye o don de anw y'a dɔn kuma kɔnɔ k'a ye n'u nana ni 100,000 ye u bɛ 10,000 don an na ka segin ni 90,000 ye. Cogo di? Kasi n bɛ mun f'i ye n'a bɛ bonya i hakili ma a ye projet dɔ récupérer ka na a ka ministère la ni projet ye PCRSS ye o kɔfɛ a ye projet in créer tuguni ka dɔ wɛrɛ bɔ a kɔnɔ k'o bila ka projet wɛrɛ wolo n'o kɛra Malidenko ye. Kasi dɔw de tun bɛ taa an ka dugu dɔw la n'an ka togodaw la ko kasi an nana kɔlɔn se aw ye a dɔw b'a fɔ an nana ekɔliso jɔ aw ye a dɔw yɛrɛ b'a fɔ fɛnɛ an nana dɔgɔtɔrɔso jɔ aw ye a dɔw b'a fɔ an nana nin k'aw ye kasi olu ma aw ɲininka aw mago bɛ mun na dɛ olu b'o min k'aw ye olu de bɛ tila tuguni ka entreprise ɲini ko ka na baara kɛ wa olu kelenw de bɛ tila tuguni ka mɔgɔw ɲini administrativement aw n'o b'a baara kɛ ninnu nana ni 100,000 ye ko o ko la u ye 10,000 de don a la ka segin ni 90,000 ye a bɔlen a kan la ma a ye ko in décortiquer k'a jateminɛ a y'o de fɔ an b'a kɛcogo falen a bɛ kɛ approche DCC ye approche DCC ye jumɛn ye développement conduit par les communautés dugudenw de bɛ sigi u b'a fɔ nin ye cɛ dɔ ye min bɛ cɛw représenter nin ye muso dɔ ye min bɛ musow représenter nin bɛ dugutigiw représenter u b'u sigi dugu mago bɛ mun na dɔ b'a fɔ ko kɔlɔn dɔ b'a fɔ ekɔliso dɔ b'a fɔ musojiginso mais hakilina fanba mana taa min ka yɔrɔ aw b'o fɔ ministère ka projet fɔlɔ ye PCRSS ye 33,500,000 francs o bɛ d'aw ma aw de b'aw ka baarakɛla choisi aw bɛ fɛ baara in ka kɛ cogo min na aw de b'o fɔ anw ta y'a la min ye k'a jate minɛ k'a observer k'a lajɛ a ye wari min minɛ est-ce que a donna la mais entreprise ninnu an b'o suit ka baara lajɛ bon n'i ye nin baara in lajɛ kasi nin baara in bɛ na ni mun ye a bɛ na ni climat de confiance de ye jamanadenw ni jamana marabagaw cɛ parce que wari min bɛ yen fɔlɔ n'a tun bɛ ka na don o la a dɔɔni tun bɛ don o la a tɔ bɛ segin a tun bɛ mɔgɔ ninnu kɔnɔ ONG ni projets de b'olu fɛ jamana marabagaw t'u fɛ mais wari min fɛnɛ don wari ni musaka bɛ bɔ Banque mondiale de la Mali nin yɔrɔ de don mais Mali tun tɛ taa ta dɛ jamana wɛrɛ mɔgɔw de tun bɛ taa ta ka na dɔ don Mali la ka segin n'a tɔ ye parce que faama kɛ man di ka taa fantan ka jama cɛ fo mais comme bi an ma na o kuma kama DCC in bɛ na ni document ye spécialement ka na ɲɛf'i ye a bɛ région minnu na nafa minnu b'a la dugu minnu commencera k'a bénéficier an bɛ sɔrɔ k'o fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw k'o faamu 721 villages 33,500,000 francs o ye côté dɔ ye a tɔ n b'o f'i ye an b'o bila entre parenthèses la pour que ka mɔgɔw pousser ka kɛ a tɔw dɔɔni kan. Ayiwa an b'i fo. Merci. I ka nali la an ka kɛnɛ kan bi su in na hakili walawala kɛnɛ kan maa min tun b'an bolo o ye Abulaye Fofana ye foroba tɔgɔ o ye 120 n'i m'a wele la i t'a ye fiyewu n'i ko Abulaye Fofana Wage fɛ i bɛ sɔn ka mɛn munumunu na maa tɛ a dɔn o la nka n'i taara n'i ko 120 i b'a ye min ye général de corps d'armée ye an b'a yɛrɛ fo ale ka sanjikɔrɔ wɔsi ka ca kosɛbɛ a faamuya man di a ka baaraw la nka a timina ka di
pilote ɲuman fana don sabula avion kɔni a b'o dɔn fo k'a dɔngɔ lakari Falaye Keyita kun bɛ ani Keba Jalo a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna ma. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. A y'aw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na. 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45